balima Mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma ni ye aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de seli min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ professeur Usman Eric Jakite ka aw ladɔnniya ko bi ye tɛnɛ ye décembre kalo tile 3 ka taa bila kari don na décembre kalo tile 9 o wagati kibaruya de bɛna lase aw ma bi ye fonɛnɛ kalo fɔlɔ tile 13 ye ka taa bila fonɛnɛ kalo fɔlɔ tile 19 na dolo jate la o wagati kibaruya de bɛna lase aw ma doloba min nɔrɔ barikalen don ni wagati kɔnɔna na o de ye Capricorne mɔgɔw ka dolo ye n'o ye Saturne o Saturne dolo ni arabuw ko a ma ko Zuhalu ni anw yɛrɛ b'a wele ko gidintigi o gidintigi nɔrɔ in o de ye nɔrɔ barikalen don ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ni wagati kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ den min mana bange ka bɛn ni wagati ma walima ni wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma k'olu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛba ye dugumakolo kan baara bɛna diya ninnu ye fanga ani ɲɛmɔgɔya ko olu bɛ ni den kofɔlen ninnu garisigɛ la olu ye dakanko ye an bɛ ni kunnafoni ninnu labɛn k'a di aw ma jamakulu tɔgɔla bɛɛ lajɛlen ka se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ marisi kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma belew ni sodenw mɔgɔ minnu bɔgɔtala isufu ka so funteni kalo fɔlɔ denw belew ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ani yɛlɛdaw olu ɲɛsinen don aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kunkɔrɔtaw olu ɲɛsinen don aw ma kamasɔrɔ kunnafoni siraw olu fana jɛlen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni ye aw ka wulikajɔ o wagati ye a ka ca la layidu kan mana tɛmɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛn ni wagati ma ko aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛla la wa garisigɛ balilenw k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati aw bɛ se k'aw jigida garisigɛ balilenw kan kɛnɛya sira olu sinsinnen don dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban wagati ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisigɛso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala adama ka so funteni kalo 2nan denw toro ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko banamini fanga ka bon aw ka sira kan kamasɔrɔ a ka di aw ye aw ka wulikajɔw bɛ se ka sabati ka ɲɛnabɔ cogoya min na ka kɛ aw sago ye ko gɛlɛya bɛ se ka don olu la wariko bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ sɔrɔ siraw olu siraw dibi bi o siraw kan wa cikan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ n'a ka di aw ye a ka se ka ɲɛnabɔ ka kɛ aw sago ye cogoya min na ko gɛlɛya bɛ o sira ninnu kan ni aw bɛ se fo aw ka muɲu ka sabali ka se ka dɔgɔkun bɛ se ka tɛmɛ aw bolo nɔgɔya la cogoya min na ni aw ko aw bɛ a ko bɛɛ lajɛlen kɛ ni fanga ye ani hakilina ka se ka teliya a ka ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogoya min na ni aw ma farati aw yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye ka hali wagati wɛrɛ nataw ko tiɲɛ aw yɛrɛ bolo ni fɛn min surula mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badu denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Dawuda ka so funteni kalo 3nan denw Gémeaux ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wasa ni yɛlɛdaw kunnafoni siraw olu jɛlen don ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ mɔgɔw bɛ kundalen don aw kan jama bɛ aw nɔfɛ jama bɛ aw fɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wa mɔgɔ caman mago bɛna se aw ma aw ka hakilinaw ka se ka kɛ k'u yɛrɛ dɛmɛ u ka wulikajɔw kɔnɔna na aw ka kumakanw olu barikalen don a dalakanw barikalen don ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw bɛ se aw ka ko ɲɛnamaw aw bɛ se k'a daminɛ ni wagati in kɔnɔna na kunkɔrɔtaw ani wasaw olu ɲɛsinen don aw ma ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juin kalo tile 22 na ka na bila juillet kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma cancer samiya kalo fɔlɔ denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Idirisa ka so cancer ni dɔgɔkun in kɔnɔna na sira jɛlen tɛ kamasɔrɔ fariganw olu kundalen don aw kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni mɔgɔ minnu bɛ se ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ min bɛ ninnu mɔgɔ kofɔlen ninnu bolo ni wagati na f'u k'u hakili to u yɛrɛ la kosɛbɛ u ka dépense kɛcogo la n'o tɛ yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye sɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ u bolo ka sababu kɛ dépensew ye o kɔrɔ b'a yira u ka s'u ka kow kɛcogo la k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw
farigan misɛnninw o de kundalen don aw kan nka aw ka ko ka di mɔgɔw ye ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juillet kalo tile 23 la ka na bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma lion denɲɔgɔnso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Ibrahima ka so samiya kalo filanan denw lion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na hakilina filanfilanw ani sigasigana ko caman bɛ aw la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a ka kan ni dɔgɔkun in kɔnɔ fo aw ka se ka jateminɛ caman kɛ aw ka wulikajɔw la yanni aw ka ko daminɛ ko daminɛ aw ka jateminɛ caman kɛ o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw dɛmɛ ni aw giringirinna ka don kow la ten walima ka fɔ ko aw bɛ ko ɲɛɲini ka kɛ aw sago ye ten cogo la ka sɔrɔ aw ma ko ɲɛɲini i b'a ye don nataw kɔnɔna na aw bɛ se ka na lebu sɔrɔ malo a ka kan aw bɛ don ko la ni dɔgɔkun kɔnɔna na fo a ka se k'a sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ o de kɛmɛ ka kɛ sababu ye ka se k'aw ka hakilina filanfilanw bonya ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ août kalo tile 23 la ka na bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma viergew dimiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Isa ka so samiya kalo sabanan denw viergew ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko aw fɛlen don kosɛbɛ kamasɔrɔ mɔgɔw kundalen don aw kan wasaw ani kunkɔrɔtaw kunnafoniw olu siraw jɛlen don ka ɲɛsin aw ma a ka ca la aw ka kumakan kɔrɔ dɔ walima aw ka waleya kɔrɔ dɔ aw bɛna tanu ni olu ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wa aw ka cɛsiri de banba tuma bɛɛ baara ɲuman k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw nka fɛn min bɛ se ka lagosi lase aw ma o de ye sira jɛngɛni ni aw ye sira jɛngɛni dɔ ta min ti bɛn aw bɛ se ka lebu ani maloya sɔrɔ o la n'o tɛ minnu bɛ sira tilelen kan ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na o bɛna tɔgɔdiya de sɔrɔ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban ka sababu kɛ u yɛrɛ ka baara ɲumanw ye ani u ka wulikajɔw kɛnɛya siraw olu sinsinnen don dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la ka na bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balansiw kalo fɔlɔ denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Umaru ka so furuso denw balansiw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ni yɛlɛdaw olu ɲɛsinnen don aw ma kamasɔrɔ aw ka ko ka di mɔgɔw ye wa kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw garisɛgɛ siraw olu jɛlen don kunnafoni siraw olu jɛlen don ka ɲɛsin aw ma wulikajɔw olu ka di aw la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw bɛ se aw ka wulikajɔw banba k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw walasa aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la ka na bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Ayuba ka so scorpion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma wasaw olu kɔ donnen don aw ma kamasɔrɔ lagosi olu ɲɛsinnen don aw ma aw ka ko fitinin a bɛ se ka kɛ ko juguman ye aw bolo aw fɛlen tɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o kɔrɔ b'a yira aw k'aw kɔlɔsi aw yɛrɛ la kosɛbɛ aw kumakan ani aw ka kɛcogoya aw k'aw kɔlɔsi aw yɛrɛ la kamasɔrɔ aw fɛlen tɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ se ka kunbɛcogo sɔrɔ a la nka kɛnɛya sira olu sinsinnen don dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la aw bɛ se ka aw jigi da farigan bɛ mɔgɔ minnu na olu bɛ se k'u jigi da fiɲɛ u ka farigan fiɲɛ bɔli kan k'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ o yɔrɔ wagatiw la ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 23 la ka na bila décembre kalo tile 21 la n'an b'a fɔ olu ma sagittaire siraso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Alaw tala ka so sagittaire ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kunnafoni siraw olu jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma bana min fanga ka bon aw ka wulikajɔw la kosɛbɛ a ka di aw ye aw ka laɲiniw bɛ se ka sabati cogoya min na ko gɛlɛya bɛ se ka don olu la nin tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma ni aw bɛ se aw ka ko sɛbɛn bɛɛ lajɛlen bila ka wagati wɛrɛ nataw kɔnɔ kamasɔrɔ ni aw ko k'aw bɛ ko dilan aw dilannikɛtɔw bɛ se ka kɛ sababu ye ka tiɲɛni kɛ o b'a yira aw ka hakili to aw yɛrɛ la kosɛbɛ ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛcogo sɔrɔ a la nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 22 la ka na bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala masa Solomana ka so capricorne ni dɔgɔkun in kɔnɔna na mankanw ani kɛlɛw olu de kundalen don aw kan a b'a yira k'a fɔ aw ka se aw ka ko kɛcogo la k'aw dusu faga ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw n'o tɛ
mankan ninnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka fɛn caman tiɲɛ aw ka wuli aw ka kow la nin dɔgɔkun kɔnɔna na. O bɛ se ka kɛ ni baaraw ye, baara tiɲɛw ye, o bɛ se ka kɛ ni lagosiw ye ka ɲɛsin aw ma. O b'a yira k'a fɔ aw dusu mana bɔ cogo o cogo nin dɔgɔkun kɔnɔna na, fo aw ka kɛ sabalibaga ye. N'o tɛ aw yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye k'aw bolo su aw yɛrɛ ɲɛna, k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ ka taa se cɛmancɛ yɔrɔ wagatiw ma. Aw bɛ se k'aw jigida garisɛgɛ balilenw kan. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ janvier kalo tile 18 na ka n'a bila février kalo tile 18 na, n'an b'a fɔ olu ma verseau, jigisodenw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Badara Ali ka so, verseau, ni dɔgɔkun kɔnɔna na, a b'a yira k'a fɔ ko aw ka hakilina kow ka ca kosɛbɛ. A ka di aw ye ko laɲiniw bɛ se ka sabati cogoya mun na, ko aw ka laɲiniw a sababu a ɲɛnen sababu bɛ se ka bɔ aw yɛrɛ bakun na, kamasɔrɔ hakilina kow ka ca ka ɲɛsin aw ma. Nka ni aw ko k'aw b'a bɛɛ dilan, aw yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye ka sumaya don aw ka waleyaw la. N'o tɛ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw. Wagati nataw kɔnɔna na aw jigi dalen don jigiya ko minnu kan ani garisɛgɛ ko minnu kan. Olu bɛ se ka aw ka hakilina kɛ kelen ye, olu bɛ se ka hakilina sira ɲuman sɔrɔ ka bɛn ni wagati wɛrɛ nataw ye. N'o tɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na aw ka hakilina kow ka ca. Min ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ février kalo tile 19 na ka taa bila mars kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma poisson, jugusodenw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Nuhun ka so, fonɛnɛ kalo 3nan denw, poisson, nin dɔgɔkun kɔnɔna na jatigɛw olu de kun dalen don aw kan ani hakilisigibaliyaw. Kamasɔrɔ kamanagan kow olu aw yɛrɛ hakili sigilen tɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na. K'a sababu kɛ garisɛgɛ ko a n'a ka wulikajɔ kow ani layidukan min bɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Kunnafoni olu siraw olu jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na. Nka hakilina wasiwasi min bɛ aw la nin dɔgɔkun kɔnɔna na, aw k'o bila ka se ka sira kelen ta, k'aw hakili lafiya. O de bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka kɛnɛya ani wasa lase aw yɛrɛ ma, k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Balima Mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso, denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba, nin de kun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye, ka aw ladɔnniya ko an donna san kura kɔnɔ. An bɛ dugawu kɛ 2022 Ala ka a diya bɛɛ lajɛlen na, Ala ka kɛ an ka san ye. Halisa a kana bɔ, an bɛna san kibaruyaw daminɛ, waleya minnu b'a kɔnɔ komi an kun y'a daminɛ, an bɛna tila ka tɛmɛ ni a tɔ ye ka se ka a laban cogoya min na. O la an b'a fɔ o la, Ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na, Ala ka sankura diya, Ala ka Mali basigi, Ala ka wasa di an ma. Balima Mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso, denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba, aw ni ɲankuma. I n'a fɔ an kun y'a fɔ cogo min na, fɔlen kɔrɔ tɔ ye dalamaga ye. An ye donna kalo ka wagatiw, an ye o sanw fɔ. N'an ko kalo, a b'an hakili jigin san de la, ani san kalifalen don daba minnu na, ani san kalifalen don minnu na. An ye o kibaruya, an y'olu bɛɛ fɔ ka ban. Hakili la bɛɛ kelen kelen kan ka dɔn i bɛnna san min ma. O hukumu kɔnɔna na, an bɛna tɛmɛ ni a ye. Bi ta bɛna kɛ k'a daminɛ san yɛrɛ bɛ kɛ cogo di. An ye san minnu ta, an ye wagati minnu fɔ, ni bɛɛ y'i ta sɔrɔ. San yɛrɛ bɛna kɛ cogo di, ka se ka o ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ye. A ka di wa, a ka fisa wa, walima a man di yɛrɛ wa. Kalo ka ɲɛ kan, ni an ye mɔgɔw kunnafoniya o la, an bɛ tila ka na don tile yɛrɛ ka ɲɛ kan, ni o b'an hakili jigin astrologie buruju sin 12 kelen kelen bɛɛ la, k'a daminɛ Bélier la ka taa se Poisson ma. O ye tile ka ɲɛ kalo kelen, o bɛ kalo kelen ko fɔ. Nka san ta in an bɛna a daminɛ i n'a fɔ an kun y'a daminɛ Adama ka san, Adama ka wagati la, n'o bɛnna toto ma. An ye a fɔ o la, n ko o bɛnna 1900, 1912, 1924, 1936, 1948, 1960, 1972, 1984, 1996, 2008, 2020.
hakili la an y'ale bila 2020 na mɔgɔ minnu mana sɔrɔ nin kɔnɔ olu bɛ toto ka wagati fɛ toto ka san a bɛna kɛ cogo di an bɛna an da don o de la ka se ka o ɲɛfɔ mɔgɔ minnu bɛ nin san kofɔli in kɔnɔna na ɲinan toto ka san mɔgɔw an t'a fɔ n ko san gɛlɛn don a bɛ u yɛrɛ ka cɛsiri an'u ka wuli ka jɔ kofɔ kamasɔrɔ ɲinan san kɔnɔna na olu yɛrɛ fanga de bɛ se k'u dɛmɛ ka se ka ko caman kɛ nka n'u y'u jigi da mɔgɔ ka ɲinan san kɔnɔna na a bɛ se ka kɛ tiɲɛni ye u bolo a bɛ se ka kɛ jigilatigɛw fana ye u bolo an ye wagati min kofɔ tantɔ olu yɛrɛ ka san ka ja u bolo an'u ka san kana ja u bolo a bɛ sɔrɔ u yɛrɛ ka cɛsiri de fɛ n'o tɛ u mana don ko min na k'u jija k'a kɛ ka se a dan na u yɛrɛ fanga na u bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ o la ɲinan san kɔnɔna na nka minnu ni mɔgɔ kɔfɔlen ninnu na u kan k'u kɔlɔsi minnu kɛlen don ka furu kɛ k'a ban u bɛ se k'u kɔlɔsi kamasɔrɔ fɛn fitinin n'u ma se u yɛrɛ la parce que olu yɛrɛ ka koɲɛw bɛɛ b'u yɛrɛ de bolo ka se k'a maîtriser k'a kɛ u sago ye nka ni ninnu kɛla mɔgɔ dusubaw ye ɲinan san kɔnɔna na u ka ko duman caman bɛ yen u b'a tiɲɛ u yɛrɛ ma san bɛ nin minnu ka côté la nin cogoya la ninnu kan ka dusu bila ka baara kɛ ka se ka mɔgɔw lamɛn nka n'u ye dusu ta dɔrɔn i b'a ye a gɛlɛya bɛ don a la farigan yɛrɛ ta yɔrɔ fanfɛla la farigan mun bɛ ninnu minɛ ɲinan san kɔnɔna na a tɛna kɛ farigan ye mun b'u dɛsɛ mun b'u dɛsɛ u ka baaraw la min b'u dɛsɛ u ka wulikajɔw la u k'u hakili to u yɛrɛ la kɔni fariganw fana san laban wagatiw fana na fariganw fana kun dalen don u kan nin ye ara mɔgɔw ye an bɛna don sisan nɔ Idirisa ka san an bɛna o de ɲɛfɔ n'o ye misi ka san an bɛna don o de la sisan nɔ ka o ɲɛfɔ mɔgɔw bɛ se ka o faamu komi an y'a san fɔ nka an bɛ tila ka segin a kan tuguni k'a fɔ mɔgɔw ka hakili ka to a la ale ka san misi ye san mun mara a b'a daminɛ 1901 1913 1925 1937 1949 1961 1973 1985 1997 2009 2021 o nana kɛ 2000 o nana dan an b'o da 2021 na 2021 misi ka san a bɛna kɛ cogo di a y'a san nin ye san gɛlɛman ye misi mɔgɔw san mun tɛmɛna sisan o kun ye misi ka san de quoi san min tɛmɛna o kun ye misi ka san ye sisan 2022 ale bɛ bɛn waranikala ka san ma n'i y'a jateminɛ i bɛ san min tɛmɛna 2021 bi o de kɔnɔna na o kun ye misi ka san ye misi ka san mɔgɔw ɲinan ye san gɛlɛman ye ɲinan ye san gɛlɛman ye fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin nin mɔgɔ kofɔlen ninnu ma a bɛ se k'a daminɛ san daminɛ na fo ka taa se san laban yɔrɔ wagatiw ma ninnu bɛ se ka u kɔlɔsi u mana don ko kura min na a ka gɛlɛ a ka se k'a ɲɛ sɔrɔ ninnu ka mana fɛlɛ tigɛ ɲinan san kɔnɔna na gɛlɛya bɛ se ka o sɔrɔ a kɔnɔna na ɲinan san ka girin ka ɲɛsin misi ka san mɔgɔw ma kamasɔrɔ n'i ye olu yɛrɛ ka koɲɛ lajɛ ninnu ye baarakɛlabaw ye o yɔrɔnin min de bɛna olu yɛrɛ sutura baara ka d'u ye kolokɛnɛya b'u la o de bɛna u yɛrɛ sutura dɔɔni ɲinan san kɔnɔna na n'o tɛ ɲinan san ka girin kosɛbɛ ka ɲɛsin ninnu ma a b'a yira hali furu siraw fɛ sumaya walew olu bɛna bonya ninnu ka ko la ɲinan san kɔnɔ k'u ka kow sumaya o bɛ se ka ko caman kun daminɛ ɲinan san kɔnɔna na o bɛ taa a ɲɛ sɔrɔ fo san wɛrɛw kɔnɔna na hali n'u y'a ɲɛ sɔrɔ ɲinan san kɔnɔna na a tɛ kɛ ko si ma ye wa ninnu yɛrɛ ni kamanaganw bɛ ɲɔgɔn na fana ɲinan san u b'a daminɛ kamanagan na hakilina filafilaw layidukan tiɲɛw u ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ baarakɛyɔrɔw la layidukan tiɲɛw u b'a daminɛ nin cogoya in na ten
fo ka na se san laban ma nka o bɛ kunnafoniya minnu sɔrɔ san kɔnɔna na a ka ca la o kunnafoniya ninnu jaabi dɔw bɛ na bɔ san wɛrɛ nataw kɔnɔna na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu i n'a fɔ n y'u ka furu yɔrɔ fɔ cogo min u ka kow ka suma bon ninnu n'u ye ko caman daminɛ i n'a fɔ furu sira yɛrɛ fɛ bon i bɛn'a ye bon a gɛlɛya bɛ se ka don a la u n'u furuɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya bɛ se ka na don a la minnu bɛ garisɛgɛ sira ɲinina ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na olu b'a fɛ u ka sɔrɔ nasugu min kɛ n'a fɔra san ka gɛlɛn aw mɔgɔ minnu bolo n'i tilala ka i jigi da sɔrɔ bɛɛ kɔni kan k'i jigi da sɔrɔba kan kɔni i bɛ se ka lafiya cogoya min na garisɛgɛ ɲuman e yɛrɛ bɛ se ka lafiya o ye bɛɛ hakili la kɔni bɛɛ ou bien o tɛ hakilina ye o ye ne yɛrɛ hakilina ye o ye jama fanba yɛrɛ hakilina ye sɔrɔ ka sɔrɔ n'a nana fɔ ko o ka gɛlɛn donc o bɛ cɛsiri ko fɔ o bɛ cɛsiri ko fɔ yɛrɛ de mais nka ninnu n'u ta bɛɛ farigan minnu bɛna ninnu sɛgɛn a bɛna o don u la nka a bɛ kɛ hali u t'a yɛrɛ a santi yɛrɛ kuma dɔw la i bɛ taa sɔrɔ ninnu bɛna u ka wuli ka jɔw kɛ k'a sɔrɔ hali farigan b'u la n'u yɛrɛ b'a fɔ ko farigan b'u la mɔgɔ t'a dɔn ninnu mɔgɔ kofɔlen ninnu o ye misi ka san ye an bɛna don waranikala ka san na o yɛrɛ min bɛ ɲinan mara waranikala ka san o de b'a daminɛ 1902 1914 1926 1938 1950 1962 1974 1986 1998 2010 2022 n'i ye a jateminɛ damisi nin ye waranikala ka san mɔgɔw ye minnu yɛrɛ bɛna ɲinan mara donc o b'a yira k'a fɔ ɲinan ye san duman ye olu bolo kamasɔrɔ contrôle ani ka se ka ko kɛ u sago ye ko minnu ja ka don a la a ka ja u la ko minnu man d'u ye fana k'a bila ka sɔrɔ a ma kɛ ni mɔgɔ ka jagoyali ye ni mɔgɔ kofɔlen ninnu baarakuraw ninnu bɛ se ka u sigi n'o ye ɲinan san kɔnɔna na yɛlɛmaw bɛ se ka don ninnu ka waleyaw la ɲinan san kɔnɔna na yɛlɛma caman bɛ se ka don kunnafoniw siraw jɛlen don ka ɲɛsin ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ma kamasɔrɔ déjà n'i y'a ye fanga bɛ olu yɛrɛ fana na mɔgɔw bɛ siran olu ɲɛ kamasɔrɔ u n'a ta bɛɛ hinɛ dɔ b'u dusukun na ka ɲɛsin mɔgɔw ma i y'a ye nka ni mɔgɔ kofɔlen ninnu n'i y'u ka agression bonyani mɔgɔ kan ka wuli ka mɔgɔ kɛlɛ yɛrɛ yɔrɔnin kelen i bɛ taa sɔrɔ i y'a dama tɛmɛ waranikala don cogo cogo nka waranikala min don ale hinɛ bɛ ale fana dusukun na ka tɛmɛ a tɔw kan kamasɔrɔ hakili bonyaw u bɛ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na kosɛbɛ ka se ka wuli ka ben mɔgɔ kan ten cogo la i b'a ye a ka gɛlɛn kosɛbɛ ninnu ma i bɛna ye fana projet kuraw ni ninnu ye projet kuraw daminɛ ɲinan san kɔnɔna na u bɛ se ka ɲɛtaga ɲuman sɔrɔ a la i bɛna ye furu san fana don u bolo ni waranikalakaw n'u ye furu daminɛ ɲinan san kɔnɔna na fo n'u yɛrɛ ka dusu y'a to n'u ma se ka taa ni ɲɔgɔn ye n'o tɛ ninnu bɛ se ka furu maîtriser ka kɛ u sago ye ɲinan san bɛɛ kɔnɔ ɲinan san bɛɛ kɔnɔ ka kan fo k'u hakili to u yɛrɛ la nka i b'a dɔn janfawalew fana talen don ka ninnu sɛgɛrɛ nka janfawalew ninnu tɛna mago ɲɛ c'est à dire que u lagosilen don juguya ninnu lagosilen don ka ɲɛsin ni mɔgɔ ninnu ma i n'a fɔ janfa suguya jumɛn janfa lagosi ne ni e ka sigi ka bɛnbɛn bɛɛ kɛ ko i n'a fɔ an bɛna se ka dankari a la cogoya min na k'a lagosi sira dɔ fɛ walima ka kojugu ta k'a sɛgɛrɛ sira dɔ fɛ i b'a ye hali ni a labɛnna a bɛna bɔ a kalama a tɛ k'a ɲinama tugun a ka gɛlɛn yɛrɛ yɛrɛ a ka kɛ a ɲinan ma a caman na fana komi an y'o yɔrɔ in f'u ye n ko olu de u bɛ se ka sabali ɲinan san kɔnɔna na kamasɔrɔ n'u ye ko fitinin ta a bɛ se ka kɛ koba ye u bolo n'a fɔra ko
fɛn min lagosilen don ka ɲɛsin i ma o juguya ninnu lagosilen don ka ɲɛsin i ma une fois que e de bɛ kɛ sabalibaga ye sisan nɔ n'a sɔrɔla a tun bɛ fɛn k'i la i b'a ye i tun bɛ se ka nka a fɔla ka d'a kan o juguya ninnu n'o kuma ninnu n'o lagosi ninnu olu tɛna se ka fɛn kɛ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na i y'a ye ni an bɔra waranikala ka san kɔnɔna na an bɛna don jakuma an bɛna don jakuma ka san kɔnɔ i n'a fɔ an tun y'a fɔ jakuma ka san ale b'a daminɛ jɔn o tun ye jɔn ka mara kɔnɔ o tun bɛ Ibrahima o dala Ibrahima la awɔ jakuma ka san an tun y'a fɔ wagati tɛmɛnenw na ka se ka segin a kan bɛɛ k'a dɔn tuguni jakuma ka san b'a daminɛ n ko mɔgɔ caman ye ne wele ko ne panna olu ta kunna ne ko ne panna olu ka san kunna ne ko n k'u k'a lamɛn ka ɲɛ parce que a ka gɛlɛn mɔgɔ bɛ se ka fili nka a ka gɛlɛn nin bi an bɛ nin fɔla fɔ cogo minnu na tan nɔ parce que a caman fana ta laban de bɛna kɛ ko u bɛ dati ci ne yɛrɛ ma donc mais olu mago tɛ foroba ta la olu mago bɛ u yɛrɛ ta de la i y'a ye n'o tɛ mɔgɔ bɛ fili mais nin na ne bɛ ka dati a bɛ an ne ninnu ta cogo min na n ɲɛ b'a la nka a ka gɛlɛn ka fili wala i y'a ye parce que a kilaselen de don mais hakili bɛ se ka pan dɔ kunna nka o ka gɛlɛn dati ninnu kɔni fɔli la o ka gɛlɛn dɔɔni i y'a ye jakuma ka san a b'a daminɛ 1903 1915 1927 1939 1951 1963 1975 1987 1999 2011 o danna jakuma ka wagati ma jakuma ye o mara olu ka kow bɛna kɛ cogo di ɲinan san tɛ san giriman ye olu fana bolo kamasɔrɔ keguya bɛ ninnu na kosɛbɛ parce que ninnu san mana gɛlɛya ninnu bolo cogo o cogo u bɛ bɔ ni sira wɛrɛ ye u yɛrɛ ka fɛɛrɛw b'u bolo bɛ se ka kɛ sababu ye ka u dɛmɛ nka fɛn min bɛ se ka ninnu coron de o ye faratimankow de ye namarakow ko minnu dibidibila kow ni o bali de ko k'a bɛ wuli ni mɔgɔ kofɔlen ninnu nɔfɛ u b'o yɛrɛ ɲini ka dɛsɛ u kana don ko dogo quoi ayi ɲinan san kɔnɔna na kamasɔrɔ san ka girin de u b'a fɔ camancɛ de la mais ni u kelekula dɔrɔn a bɛ kɛ ko gɛlɛn ye u bolo o kɔrɔ de b'a yira sisan nɔ ka leçon min di olu ma conseil min di olu ma u ka sira jɛlen ta u ka sira kilelen ta ka taa n'Ala sɔnna o ma u bɛ se o se yɔrɔ la n'o tɛ n'u ko bɛ sira fila tagama ɲinan san kɔnɔna na a bɛ gɛlɛya u bolo jakumalakaw ɲinan san dumanba tɛ ten ka ɲɛsin ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ma nka ninnu ka fɛlɛw an'u ka hakiliw o bɛna se k'u dɛmɛ ka se ka san bɛ se ka yɛlɛma u bolo basigi la hali ni u t'a fɛ a ka kɛ cogoya min na u bolo a bɛ se ka kɛ yɛlɛma ka kɛ u bolo cogoya dɔ la min b'u yɛrɛ hakili sigi ni ye furu siraw fɛ ninnu ka furuko ma basigi minnu ma don a la fɔlɔ ninnu u ka furuko ma basigi kamasɔrɔ ninnu furu ɲɛtɔlaw yɛrɛ bɛna tiɲɛ u senbɔ ɲinan ta la kamasɔrɔ i bɛna ye ninnu layidukan tun bɛ ninnu ni mɔgɔ minnu cɛ u tun b'u lajɛ cogo minnu na a kɛra cɛman ye walima a kɛra musoman ye u tun b'u lajɛ cogo min na i bɛna ye 2022 kɔnɔna na u yebagaw bɛna o ye cogoya wɛrɛ de ye ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na c'est à dire i b'a fɔ changement quoi u bɛ yɛlɛma u tigiw bolo quoi wala u bɛ yɛlɛma o kɛla hali baarakɛyɔrɔ la fana mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ a tigi bɛna yɛlɛma ka fari kura da dɔw b'a fɔ ko ko karisa yɛrɛ k'a sumanen don ɲinan dɔw b'a fɔ ko karisa ka ko yɛlɛmanen don ɲinan kamasɔrɔ ale bi o wagati b'a sɔrɔ mɔgɔ b'a fɔ k'a ka ko yɛlɛmana wagati min na o wagati b'a sɔrɔ a bɛ miiri la a kan ka na ni stratégie min ye ka se ka sigi sen kan a bɛ se ka san daminɛ ninnu b'a bɛɛ kɛ miiri la i y'a ye u b'a bɛɛ kɛ miiri la san bɛ taa laban yɔrɔ wagati min na an bɛ se ka an ka laɲiniw ɲɛ sɔrɔ cogoya min na i
y'a faamu u ka miiriw bɛ pour que u ka laɲiniw bɛ lasabati cogo min na wala laɲiniw bɛ se ka sabati cogoya min na kɛnɛya kɔni olu sinsinnen don ka ɲɛsin o ma awɔ ni an bɔla yen nɔ an bɛna don an bɔla jakuma de ka san na an bɛna don dragon dɔw ka yɛlɛma cogo la u b'a fɔ ko lien suruku astrologie chinois dɔw y'a kɛ dragon ye komi dragon tɛ anw fɛ yan n'o tɛ dragon ka san don walima suruku ka san i b'a ye occidentaux ninnu to jamana ninnu na dragon u ye wagati kɛ minnu fɛ yen nɔ olu b'a don ni dragon ye bon maintenant anw fɛ yan nɔ Afrique kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali la yan nɔ an tɛ dragon dɔn fo n'an y'a ye photo ye fɛnw na ou bien fɛngɛw na n'o tɛ dragon ka san walima suruku ka san jɔn fɛnɛ ka mara kɔnɔ ale dragon ka san ale maralen don Badara Ale fɛ Badara Ali ka wagati o de nana bɛn ni dragon ka wagati ye dragon ka wagati an y'a fɔ ka tɛmɛ nka an bɛna tila k'an da don a la tuguni o de bɛ bɛn 1904 1916 1928 1940 1952 1964 1976 1988 2000 2012 o bi an b'o o dan 2012 la ɲina dragon ka san ani jakuma ka san man jan ɲɔgɔn na kosɛbɛ dragon ka san gomanba tɛ san gomanba tɛ baara san don wulikajɔ san don nka i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na u yɛrɛ ka effort kamasɔrɔ san dɔw bɛ kɛ i tɛ effort yɛrɛ fourni garisɛgɛ bɛ na sɔrɔ bɛ na kunnafoni ɲumanw bɛ sɔrɔ san dɔ tɛmɛna c'est à dire san dɔw bɛ se i dalen sunɔgɔ la i bɛ wuli k'i ci ka taa yɔrɔ dɔ la ka t'i ka fɛnw bɛɛ ɲɛnabɔ a bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ k'i dalen to sunɔgɔ la c'est à dire mais ni dragon ta wagati n'o ye suruku ka mɔgɔw ye o fana de ti kɛ o cogoya in na f'olu fana ka wuli yɛrɛ ye awɔ bon ni mɔgɔw bɛna sira ninnu ɲɛ ɲinan san kɔnɔna na ka sababu kɛ u yɛrɛ dalakanw fana ye ani ka sababu kɛ u yɛrɛ kɛcogoyaw u ka waleyaw kɛcogoyaw o bɛ se ka u sutura dɔɔni n'o tɛ san tɛ san dumanba ye ka ɲɛsin u ma u bɛ i b'a fɔ camancɛ la donc n'a fɔra i bɛ camancɛ la kɔni i b'a jira k'a fɔ i tɛna a sɔrɔ i sigilen f'i ka wuli i bɛ wuli ka don mɔgɔw kan i bɛ wuli k'a ko ɲɛɲini i ka siraw objectifs i yɛrɛ bɛ wuli k'i cɛsiri ka se ka baara caya pour que i k'a ɲɛ sɔrɔ awɔ walasa i k'a ɲɛ sɔrɔ n'o tɛ ni ala ma fara i kan n'i y'o ɲɛ sɔrɔ fana i b'i hakili to i yɛrɛ la n'o tɛ ninnu mɔgɔ kofɔlen ninnu n'u y'a ɲɛ sɔrɔ f'u ka a ko ta ni sɛbɛ n'o tɛ a bɛ se ka bɔ u bolo ɲinan san kɔnɔna a bɛ se ka bɔ u bolo c'est à dire kuma lasurunya la ninnu bi san daminɛ ni rythme min ye f'u ka to o kan c'est à dire dusu rythme de ko don dɛ f'u ka to o de kan fo ka taa fɔ san banna bon u man ka relâcher ɲinan u man ka bolo fila jigin ɲinan san kɔnɔna na kamasɔrɔ ni ninnu ye bolo fila jigin ɲinan san kɔnɔna na dɔrɔn a bɛ gɛlɛya u bolo quoi awɔ fɛn dɔw bɛ yen nɔ f'i yɛrɛ ka wuli de quoi ninnu kan ka wuli de ɲinan san kɔnɔna na i b'a ye mɔgɔ minnu kan ka nin mɔgɔ kofɔlen ninnu dɛmɛ u ka a kɛla furuko ye o mɔgɔ fo ninnu de fɔlɔ bɛ wuli i b'a dɔn i n'a fɔ n y'o o kuma dɔ f'i ye mɔgɔ dɔw ka furu la dɔw bɛ jagoya de ko f'u ka furu kɛ wa u bɛ jagoya fana a ko bɛɛ bɛ nɔgɔya i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ bɛ na fana k'a ko bɛɛ nɔgɔya u bolo bon ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na u ka ko furuko ɲɛ b'u yɛrɛ bolo quoi olu tɛ jagoya mais n'u y'a décision ta u b'a kɛ kamasɔrɔ u bɛna fɔ mɔgɔ minnu yɛrɛ ye a daminɛ na olu b'u cɛ fɔlɔ olu b'a kuma laminɛ nka a ko tɛ taa yɔrɔ jan olu yɛrɛ bɛ siran fɔlɔ k'u mabɔ a tigi la nka ninnu bɛ décision min i n'a fɔ furuko la n'u yɛrɛ y'u cɛsiri k'a ko daminɛ ni kungɛlɛya yɛrɛ ye a ko tɔ bɛna ɲɛ sɔrɔ quoi
mais ni u y'a minɛ ni filan ye cogo modèle dɔ la hakilina filan a ko bɛ gɛlɛya u bolo o bɛ tali kɛ baara dɔw bɛna fɔ ninnu ye a man d'u ye ɲinan san kɔnɔna na mais n'u y'a kɛ u ka taa kɛ a ka d'u la n'u y'a kɛ a b'u dɛmɛ ka don san kura kɔnɔna na maintenant n'i ye wagati kɛ fɛn dɔ la n'i ye kan k'a bila n'i man k'a bila i yɛrɛ b'a dɔn wala baara kuraw bɛ se ka fɔ ninnu ye ninnu bɛ se ka wele yɔrɔ dɔw la ɲinan san kɔnɔna na mais a caman na u bɛ wele fɛn fɛn na i bɛ taa sɔrɔ a kun t'u hakilinataw ye mais fɛn fɛn bɛ ban a ta ma a bɛ gɛlɛya bɛ don o ta la dɛ i y'a faamu kɛnɛya siraw olu fana sinsinnen don nka san daminɛ yan fan ninnu na u b'u kɔlɔsi u bɛ se k'u kɔlɔsi bana minnu bɛ se ka tali kɛ i n'a fɔ fiɲɛ tɛmɛsira banaw fo ka taa se kan ma u bɛ se k'u hakili to u yɛrɛ la o yɔrɔ ninnu de la olu de bɛ se ka u sɛgɛn ɲinan san kɔnɔna na nin ye dragon mɔgɔw ta ye wala suruku isa ni o marala sa fɛ wagati tɛmɛnenw na an ye sa ka fɛngɛ fɔ an bɛna segin a kan tuguni sa ale b'a daminɛ 1905 1917 1929 1941 1953 1965 1977 1989 2001 2013 2000 ka nin san ninnu maralen don sanfɛ n'i y'a jateminɛ gɛlɛya bɛ yen ka ɲɛsin ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ma ɲinan san kɔnɔna na kamasɔrɔ san bɛna kɛ cogoya nasugu dɔ ye u bolo accident bɔ u ka wulifɛn kɔnɔna na fo ka taa se ka ko daminɛ a ka jɔ sira la o bɛ ninnu ka waleya kɔnɔna na ka se ka bagamakɛlɛw olu ɲɛsinnen don ninnu ma hali o jo kan wa ninnu ka jo yɛrɛ bɛ se ka minɛ u la ka k'u jalaki o kɔrɔ b'a jira ninnu ka u kɔlɔsi salakaw u k'u kɔlɔsi u yɛrɛ la ɲinan san kɔnɔna na u ka se ka kow ta ni hakili ye ko mana kɛ u ka se ka ta ni hakili ye hali ni ninnu murutila ɲinan san kɔnɔna na ka dimi i b'a ye u bɛ tunu de a bɛ taa k'u bolo dan de ninnu man ka dimi dusu faga o bɛ fɛn min lase ninnu ma ɲinan san kɔnɔna na dusuboya to o lase u ma ninnu dontɔ san kɔnɔ f'u ka san daminɛ nisɔndiya la ka taa laban nisɔndiya la o k'u dusu faga kamasɔrɔ i b'a dɔn a ma nɔgɔ kuma dɔw la ni jɔnmaya yɔrɔ ninnu o man di ninnu ye ka kɔrɔ o man d'u ye ka kɔrɔ n'a fɔra ka tila ka kɛ san ma kɛ san dumanba ye ka ɲɛsin u ma donc i bɛ hakili to i yɛrɛ la kosɛbɛ ɲinan i n'a fɔ accident b'u ka waleyaw la kasaraw olu bɛ nin mɔgɔ kofɔlen ninnu ka fɛngɛ wulikajɔw la donc u b'u kɔlɔsi u yɛrɛ la u yɛrɛ dimi kojugu yɛrɛ fana bɛ se ka taa u yɛrɛ don kasara la kamasɔrɔ nin mɔgɔ kofɔlen ninnu bɛ se ka dimi ɲinan u bolo ko dɔ bɛna ɲɛ u bolo ko dusu b'a dilan u bɛ tila ka t'u yɛrɛ a tɔ tiɲɛ o bɛ u ka san kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen tɛ ten ka daminɛ san daminɛ fo san laban yɔrɔ wagatiw sisan ni an bɔla sa ka wagati la an bɛna wagati min marala so fɛ an bɛna don o de la sisan ni o bɛnna isufu ka wagati ma o marala so fɛ so ka wagati a ka san a b'a daminɛ a ye san minnu mara 1906 1918 1930 1942 1954 1966 1978 1990 2002 2014 nin ye so ka san ye so ka san duman don ɲinan ninnu ka san
balimaya san don teriya san don jɛɲɔgɔnya kuraw mɔgɔ kura ye o wa u bɛ ninnu bɛna mɔgɔ minnu ye mɔgɔ fɛn fɛn ye a bɛɛ bɛ kɛ se ka kɛ mɔgɔ nafama ye ka ɲɛsin o ma mɔgɔ i b'a dɔn kuma dɔw la mɔgɔ nafantan bɛ ɲɛsin mɔgɔw ma o bɛ kɛ doni b'u yɛrɛ bolo i bɛ taa sɔrɔ u bɛ taa mɔgɔ caman bɛ taa doni wɛrɛ bila i yɛrɛ kunna alors que min bɛ e yɛrɛ kunna e m'o ɲɛnabɔ fɔlɔ jama nafamaw olu ɲɛsinnen don olu kun dalen don ni mɔgɔ kofɔlen ninnu kan ɲinan san kɔrɔ wa kangari min bɛ da ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ye ninnu ni mɔgɔ o mɔgɔ mana bɛn denmisɛnninya t'a la mɔgɔkɔrɔbaya t'a la cɛya t'a la musoya t'a u kana jɔn a tigi la k'a kɛ i n'a fɔ a tɛ se ka foyi ɲɛnabɔ ninnu ɲinan san kɔnɔna ni ninnu jɔnna mɔgɔw la i b'a ye u ka ko duman caman bɛ taa k'u dan quoi k'u bolo degun ye ka se ka kibaruya dumanw sɔrɔ ka se ka hakilina kibaruya duman ye i n'a fɔ sadiri e mago bɛ misali la e mago bɛ 5000 la sisan ou bien e mago bɛ 100,000 na sisan i mago gɛlɛn b'a la e t'a dɔn k'i b'a sɔrɔ cogoya min na dɔ ka e wele k'a fɔ e ye ko ko n ka cɛ ko i terikɛ dɔ i denmisɛnnin teri dɔ bɔla faransi ka na dɛ ko il paraît que k'a b'i ɲininka ko wari b'a bolo ka d'i ma sababu dɔ sɔrɔla nka a ma don i bolo fɔlɔ ni i taara ni e yɛrɛ ka ko seli ka ko kɛcogoya in na a dabɔla e de kama i b'a sɔrɔ nka i b'a dɔn kuma dɔw la fɛn dɔ fana bɛ labɛn mɔgɔ kama i t'a sɔrɔ i yɛrɛ b'a tiɲɛ i y'a ye ninnu ka ko b'i b'a fɔ o cogoya u ka na o dusu ta kama sɔrɔ hali ni ko bɛ ka nɔgɔya i bolo cogo modèle dɔ la ni i ma ala ma far'i kan i yɛrɛ bɛ kɛ sababu de ye k'a tiɲɛ i y'a faamu kɛnɛya sira ninnu na ninnu ka ko kɛnɛya siraw sinsinnen don hali farigan kɔrɔ bɛ mɔgɔ minnu na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na caman ka farigan bɛna ban nɔgɔya bɛna kɛ u ye garisɛgɛ ko ta fan fɛ u ka garisɛgɛ o siraw olu dayɛlɛlen don ninnu mankutigiw fana bɛ bɔ mɔgɔ minnu ye artiste ye ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na n'u artiste ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na o tɔgɔ bɛ se ka se yɔrɔ caman na komi nin ye foroba de ye an bɛ ka kuma ni foroba de ye ni kalo ka ɲɛ ye an bɛna tila ka don tile ka ɲɛ na i n'a fɔ n kun y'a f'i ye cogo min na a bɛ se ka goya kalo la i la kalo la mais tile la bɛ ja i la o tile ka tagama cogo fɛ a bɛ se ka ja i la nin mana fila bɛɛ mana goya i la o kɔrɔ b'a jira ɲinan san ka gɛlɛn ka ɲɛsin i ma i y'a faamu ala k'an t'aw ɲɛ la ami n'an bɔra sogo ka wagati la n'o ye isufu ka wagati ye an bɛna don wagati jumɛn na an bɛna don nuhu an bɛ don nuhu ka wagati la a wagati ba ka wagati quoi ba ka wagati a nana bɛn 1907 1919 1931 1943 1955 1967 1979 1991 2003 2015 2003 2015 ɲinan ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ɲinan san man di u la dɛ ɲinan san ye kalo ka wagati la ɲinan san ye san giriman ye ka ɲɛsin ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ma o kɔrɔ b'a jira ninnu ka wulikajɔw halisa u ka wulikajɔw banba kama sɔrɔ sumaya bɛ se ka don u ka ko caman na o ye u tulo madalen don ka ko caman makɔnɔ n'u ma wuli ka jɔ ka a ko ɲɛɲini ka dɛsɛ a bɛ dan sira la layidu kan kun b'u ni mɔgɔ minnu cɛ n'u ma farati o mɔgɔ ninnu bɛn'u bila furu sira kan walima baara sira kan wa mɔgɔ minnu bɛ baara la ni mɔgɔ kofɔlen ninnu yɛrɛ fana na u n'u ka ɲɛmɔgɔw cɛla u k'u hakili to u yɛrɛ la u n'u ka ɲɛmɔgɔw cɛla la ni mɔgɔ ninnu caman fana minnu bɛ ekɔliw yɛrɛ fana na hakilina dɔ bɛ se ka na ninnu na n'ala ma far'u kan u bɛ kalan bila ɲina alors que kama sɔrɔ fɛn o fɛn solution bɛ a la i bɛ kalan na
i nana essayer ka ko wɛrɛ don a sen kɔrɔ k'i bɛ kalan in bila alors que kuma daminɛ na an y'a fɔ mɔgɔ minnu dɛsɛlen don ka kalanko u ka kalanko ɲɛɲini n'u bɛna se ka n'u y'u jija u bɛ ɲɛ sɔrɔ a la maintenant i b'a ye san mana fɔ cogo o cogo dɔ bɛ se ka i bɛna mɔgɔ dɔ bɛna a yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ bon mɔgɔ dɔw caman ekɔliden caman bɛ ekɔli bila bi ka tugu u diyaɲɛko nɔfɛ ɲina i y'a ye kamasɔrɔ n'u kun tola a la u bɛna jaabi ɲuman dɔ sɔrɔ garisɛgɛ dɔ b'u dɛmɛ quoi a kɔnɔna na quoi i y'a ye o kɔrɔ ladilikan min bɛ fɔ ni mɔgɔ ninnu ye u k'u jija hali ni u kɛla kalan na u kana kalan bila u bɛna a ɲɛ sɔrɔ u ka kɛnɛyaw kɛnɛya sira fɛ c'est à dire k'a kɛ i b'a fɔ don dɔ ka fisa don dɔ man fisa o tɛ kosɛbɛ farigan b'u ka wagati kɔnɔna na nka u bɛ se k'a manifester a mana kɛ cogo cogo u bɛ se ka kun n'u yɛrɛ ye nka a farigan ninnu bɛ se k'u ka ko caman lasumaya nka a t'u bali u ka kow la ɲinan san kɔnɔna na ka ɲɛsin ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ma ni an bɔra ba ka san na an bɛna gɔn an bɛna gɔn ka san na gɔn ka san o ye Lansana ka wagati ye gɔn ka san a b'a daminɛ 1908 1920 1932 1944 1956 1968 1980 1982 non 1980 1992 2004 2016 2028 2016 an bɛ dan 16 la n bɛna segin a kan 1908 1920 1932 1944 1956 1968 1980 1992 2004 2016 2004 2016 o nana bɛn gɔn ka san ma damisi gɔn ka san bɛna kɛ cogo di gɔn ka san fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin ni wagati mɔgɔw ma ɲinan san kɔnɔna na ɲinan san kɔnɔna na fo ninnu fana ka dusuw bila ninnu ka wulikajɔw ta k'u yɛrɛ fɛn kamasɔrɔ i b'a dɔn nin fɛn ninnu bɛɛ la ni fɛn mun sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛcogo sɔrɔ a la wa a kow bɛ na hali a t'i tɔɔrɔ kamasɔrɔ i sigilen ko don n'a ye quoi maintenant n'i ma sigi ni ko min de ye a bɛ bali la a b'i tɔɔrɔ ni wagati mɔgɔw u k'u hakili to u yɛrɛ la kamasɔrɔ ɲɛmunu caman bɛna bɔ u la u bɛ taa don ko dɔw la o ko bɛ se ka kɛ u bolo kojugu ye olu yɛrɛ ɲumankɛlatɔ a bɛ taa kɛ juguman ye u yɛrɛ bolo u ka ko man di mɔgɔw ye ɲinan san kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ mɔgɔ minnu tun bɛ nin mɔgɔ kofɔlen ninnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya musolakaw wagati tɛmɛnenw na n'u tun kan ka furu dɔw kɛ n'u ma sɔn k'u ka furu kɛ o wagati in kɔnɔna na ɲinan san kɔnɔna na ko gɛlɛya bɛ tila ka don a la tuguni kamasɔrɔ mɔgɔw yɛrɛ olu ka ko man di mɔgɔw ye ɲinan san kɔnɔna na a bɛ se ka kɛ i n'u caman bɛ don ɲɔgɔn i b'u nɛgɛ y'a n'o tɛ a bɛ parce que damisi kuma min na ni ko min bɛ wagati min na a ka se k'a ko kɛ bɛɛ ka se ka lafiya mais caman na a ko ninnu caman na i bɛ taa sɔrɔ nataw fanga ka bon bi ko caman na kamasɔrɔ bi an dun bɛ tile min na mɔgɔ si tɛ nafolotigi dɔn ni ala yɛrɛ tɛ donc o la sisan an b'a fɔ an balakaw ye nin yɔrɔ in na ko ka caman bɔ nata la o la olu ka ko u ka ko man di mɔgɔw ye kosɛbɛ kamasɔrɔ u bɛna se ka don ko caman na ɲinan san kɔnɔna na u yɛrɛ ka kɛcogoya bɛna to u b'a bila walima u bɛ dekun sɔrɔ a kɔnɔna na o n'a ta bɛɛ dɔw kan ka kɛ ninnu ye o n'a ta bɛɛ u ka kɛnɛyaw kɔni sinsinnen don kɛnɛyaw siraw sinsinnen don ɲinan san kɔnɔna na projet kura ninnu bɛna projet kura caman mɛn o tulo la nka
o b'a bɛ c'est à dire que o b'a bɛ kibaruya de mɛn a bɛ mɛn de mais a tɛ ɲinan yɛrɛ sen kɔnɔ a tɛ réaliser u bɛ kibaruya duman caman mɛn o tulo la projet kuraw c'est à dire que mɔgɔw bɛ n'u nɛgɛ furu kuraw u yɛrɛ nata a furu dɔw yɛrɛ worow bɛ bɔ fo ka worobaw bɔ a furu tɛ kɛ a tɛ tila ka kɛ i y'a ye wa donc o ye cɛ musow ka côté ye cɛw yɛrɛ fana ka côté la i bɛna ye olu fɛ ko kow ka nɔgɔ cogoya min na ɲinan san kɔnɔ i bɛna ye fo san camancɛ de la olu bɛna bɔ a kalama ko ja ko ɲinan san ma nɔgɔ ya kamasɔrɔ u yɛrɛ hakilina bɛna u yɛrɛ sɔn n bɛ ka don fɛn ninnu n bɛ ka ko o ko kɛ bon a si tɛ ka a ko ten donc fo ka taa bila san camancɛ wagatiw de la ninnu bɛna u hakili bɛna kunu i y'a ye donc an mana bɔ yen an bɛ taa Dununkɔrɔ ka san Usman o ne yɛrɛ tɔma ye Dununkɔrɔ ka san a b'a daminɛ 1909 1921 1933 1945 1957 1969 1981 1993 2005 2017 ale bɛ dan yen Dununkɔrɔ ka wagati i bɛna a ye ɲinan san a man di Dununkɔrɔ mɔgɔw fana na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin ma fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin Dununkɔrɔ mɔgɔw ma Dununkɔrɔ mɔgɔw kan k'u kɔlɔsi sirabakan kasara la ɲinan san kɔnɔna na Dununkɔrɔ mɔgɔw minnu ye chauffeur ye ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na k'u ka taa dɔɔni dɔɔni ɲinan san kɔnɔna na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu bɛ se ka bali ko dɔ ko balinako u bɛ se ka olu sɔrɔ u yɛrɛ ma sigi ni fɛn min ye a balinako ninnu caman a bɛ se ka jouer u kan i y'a ye kunnafoni sira a ma jɛ ka ɲɛsin Dununkɔrɔlakaw ma kunnafoni minnu fana bɛ fɔ u ye f'u ka hakili to u yɛrɛ la n'u y'a minɛ ni pince a caman bɛ yen nɔ i bɛ fɛn dɔw minɛ ni pince i bɛna tila ka ye jaja i kelen don ka fu minɛ a caman bɛ ten olu ka ɲinan san bɛ kɛ u bolo ten quoi voilà olu ka ɲinan san bɛ kɛ u bolo ten olu kan ka u kɔlɔsi yɛrɛ de k'a daminɛ san daminɛ fo san laban k'a daminɛ san daminɛ fo san laban kamasɔrɔ ninnu yɛrɛ la mɔgɔ minnu ye ŋanamu-ŋanamukɛlaw minnu bɛ ko kɛ dibi la dogodogo fɛnkɛ na a mɔgɔ ninnu caman kɔ bɛ se ka bɔ fiɲɛ na ɲinan donc o b'a jira k'a fɔ ɲinan san kɔnɔna na mɔgɔ minnu bɛ ninnu na fo n'u tɛ sira jɛlen kan fo ka na sira jɛlen kan u ka na sira jɛlen kan kamasɔrɔ ɲinan san a bɛ se ka kɛ a tɛ diya i la san nata a bɛ se ka kɛ a bɛ diya i la i y'a mɛn furukow la gɛlɛya bɛ se ka kɛ sababu ye k'a dɔw boli ɲinan san kɔnɔna na ni u ma limaniya minnu ma limaniya a la quoi an b'a fɔ ten minnu ma limaniya a la gɛlɛya bɛ se ka kɛ sababu ye a caman bɛ ko dɔw daminɛ u t'a laban quoi boli ka nɔgɔ Dununkɔrɔ bolo la ayiwa nka u ka kɛnɛyaw olu sinsinnen don farigan tɛna u sɛgɛn farigan mun bɛ kɛ sababu ye ka u dɛsɛ ni an bɔra yen nɔ an bɛna don siyɛn wulu an bɛna don wulu ka san kɔnɔ Muhamadu ka san sallallahu alaihi wasallam an bɛna don wulu ka san kɔnɔ san mun kalifala wulu la o de nana bɛn 1910 kɛ 1910 1922 1934 1946 1958 1970 1982 1974 2006 2018 i ko 82 i tila ka segin ka na 74 de la 82 94 sake n'an ka segin a kan 1910 1922 1934 1946 1958 1970 1982 1994 2006 2018 a ɲɛna sisan an bɛna don
wulu ka wulu ye san minnu mara an bɛna don olu la ni o ɲinan ye san duman ye olu bolo teriya san ɲinan ye o ye balimaya san ɲinan ye o ye jɛɲɔgɔnya san ɲinan ye o ye relation san ɲinan ye o ye ni mɔgɔ kofɔlen ninnu bolo ninnu bɛ se ka na relation dumanw sɔrɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan o b'a yira k'a fɔ f'u yɛrɛ ka se o fana ka kow kɛcogo la kamasɔrɔ ni relation sira barikalen don ni e yɛrɛ kɛla ninnu jolima ka di mɔgɔw ye ɲinan san kɔnɔna na ni relation bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka ninnu lase yɔrɔ dɔ la mankutu siraw kunnafoni siraw jɛlen don ninnu na n'i y'a jateminɛ waranikala ani wulu teriya bɛ yen teriya bɛ yen a fila bɛ ka fari ninnu ka cɛsiri a bɛ se ka na wasa lase u ma ɲinan san kɔnɔna na u ka cɛsiri ani ka a mɔgɔ caman ninnu fana wululaka siɲɛ ka san wagati a mɔgɔw caman de fana muɲunen don mɔgɔ muɲunenw bɛ ninnu na kosɛbɛ fana o muɲu bɛna kɛ sababu ye ka se ka u ka wasa tɔ bonya ɲinan san kɔnɔna na i bɛna ye tuguni kɛnɛya sira olu sinsinnen don san daminɛ fo san laban wagatiw la farigan ninnu tɛna kɛ sababu ye ka se ka ninnu bali u ka kow la wulikajɔw siraw olu ka di ninnu na ni an nana bɔ yen an bɛna don a laban na lɛ ka san lɛ ye san minnu mara ni o ye Musa ye Musa ka san maralenw k'a daminɛ 1911 1980 1911 1923 1935 1947 1959 1971 1983 1995 2007 2019 o ye lɛ ka san ye ɲinan san goman don ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na kalo ka sira kan kalo ka ɲɛ kan a b'a yira k'a fɔ ninnu lagosiw u b'u ka ɲinan san kɔnɔna na u bɛ baara mun na f'u ka sɛbɛ de ta baara in kɔnɔna na fanga u ka dɔ fara u ka baara kan u ka dɔ fara u ka wulikajɔ ka baara kɔnɔna na kamasɔrɔ n'a sɔrɔ negligence bɛ ni mɔgɔ kofɔlen minnu na u ka baarakɛyɔrɔ la cɛ fara muso kan u k'o negligence u k'o bila kamasɔrɔ negligence bɛ se ka kɛ sababu ye ka caman bɔ a place la negligence bɛ se ka kɛ sababu ye mɔgɔ minnu ni mɔgɔ kofɔlen na minnu bɛ baara la negligence bɛ se ka kɛ sababu ye ka caman jigin ka bɔ a place la o kɔrɔ b'a yira ninnu ye mɔgɔ kofɔlen ninnu u ka dɔ fara u ka cɛsiri kan kamasɔrɔ minnu yɛrɛ fana bɛ baara ɲini na a la gɛlɛya bɛ yen dɛ gɛlɛya bɛ yen kamasɔrɔ ɲinan tɛ san duman de ye ka ɲɛsin ninnu ma fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin u ma n'i y'a jateminɛ waranikala yɛrɛ n'i y'a kɛ bagan ni bagan yɛrɛ ka ɲɔgɔn kunbɛn ye dɔrɔn waranikala ni lɛ tɛ bɛn o kɔrɔ b'a yira ninnu kan ka u hakili to u yɛrɛ la kosɛbɛ kosɛbɛ ɲinan san kɔnɔna na farantiman kow u kana don a la kɛnɛya siraw olu kɔni o sinsinnen don nka ni ninnu kelen ye ka tɔɔrɔ sɔrɔ ka dimi sɔrɔ a sababu bɔ u yɛrɛ u ni mɔgɔw kuwa ninnu ni mɔgɔw bɛ se ka kɛlɛ fo ka n'a kɛ ni jogini siraw ye o de bɛ se ka jouer u kan u ka adamadenya kɔnɔna na garisɛgɛ siraw olu jɛlen tɛ n'i ye olu ka san kibaruya ye n hakili la kalo ale ka ɲɛ kan an tilala o la n'o ye sanw maralen don nin ye san de 1910 1911 1975 ainsi de suite an bɛna don kalo de la sisan kalo kelen don ka mɔgɔ minnu mara ni an bɛ horoscope yɛrɛ la an b'a fɔ bélier vierge taureau cancer o n'a ɲɔgɔnnaw voilà scorpion balance donc an bɛna don o de la sisan nɔ sisan Damisi an bɛna don signe kelen kelen na zodiaque yɛrɛ kɔnɔna na
n'o ye buruju 12 ye a bɛ se ka kɛ o ye tile ka waati ye wala tile ka tagama cogoya fɛ kalo kelen ninnu an bɛna don o la tile kalo kelen kɛ bele fɛ yen tile kalo kelen kɛ toro fɛ yen tile kalo kelen kɛ maintenant o kalo kelen jate an bɛna o de fɔ mɔgɔw ye sisan a bɛ se ka kɛ a ma diya i la sira dɔ in fɛ kalo la awɔ nka sira filanan in fɛ a bɛ se ka kɛ a bɛna diya i la nka n'a ma diya i la a fila fɛ a b'a jira k'a fɔ i k'i hakili to i yɛrɛ la i k'i cɛsiri ɲinan san kɔnɔna na kamasɔrɔ san tɛmɛnen n'i y'a jateminɛ sigilolo ale de tun kɛlen don ka 2021 mara n'o ye fɛnkɛ toro mɔgɔw ka dolo ye Venus ale tun kɛlen don ka 2021 mara i bɛn'a ye kɔdɔɲɔgɔnma bɛ o ni dolo min ni ɲɔgɔn cɛ o ye bele mɔgɔw ka dolo ye i bɛn'a ye a bɛ goya bele mɔgɔw la 2021 a goyara olu la a caman tulo bɛ n na salon 1er janvier yɛrɛ bele dɔ ye n yɛrɛ dɔnbaga don n b'a dɔn 3e pont sanfɛ a ye accident sɔrɔ nka bi ale ye faamuyaliba sɔrɔ horoscope la fa yɛrɛ b'an wele a tulo bɛ n na nin wagati in na o tɛmɛnen kɔfɛ a caman fana ka baara tiɲɛna u bɛ se ka a sɛbɛntiya bon bele a ma diya bele la kosɛbɛ kamasɔrɔ nin ye jamakulu ta de ye jamakulu ta de ye nin ye nka n'i kelen ta don i bɛna se k'a dɔn a bɛ se ni i kelen ka fɛngɛw ta la kamasɔrɔ n'i ye dolo jate kɔnɔna na heure bɛ ta kalo bɛ ta tile bɛ ta bon i ka heure bɛna se ka bɛn dolo dɔ ma o bɛ position ɲuman na ka ɲɛsin i ma o la a bɛ se ka tiɲɛni yɔrɔ o bɛ se ka yɛlɛma ka na kɛ ɲuman ye sira dɔ fɛ kamasɔrɔ dolo ka bɛn ɲɔgɔnya ye e yɛrɛ ka cogoya la a bɛ se ka na ja i la n'a man di yɛrɛ komi nin ye foroba ye n'o tɛ ni i kelen ta don kunnafoni jɛlen i bɛ se ka o sɔrɔ i kelen kan i y'a faamu sisan an b'a daminɛ Bélier mɔgɔ minnu bɛnna Bélier ma horoscope la n'an b'a fɔ ko Bélier Bélier mɔgɔw ɲinan san duman don ka ɲɛsin olu ma kamasɔrɔ wasaw ani kunkɔrɔtaw olu o bɛ se ka olu ɲɛ sɔrɔ kibaruya dumanw o bɛ se ka olu ɲɛ sɔrɔ u yɛrɛ kun sigilen tɛ ni ko dɔw ye u kun bolo ko caman bɛ yen nɔ ko tiɲɛna u bolo ɲinan u bɛ se ka u yɛrɛ olu ko caman rattraper ka se ka kunkɔrɔta sɔrɔ u ka kow la ɲinan Bélier a ka di Bélier mɔgɔw la kamasɔrɔ salon tun ye san gɛlɛn ye olu bolo nka kamasɔrɔ a mana k'a mɔgɔw i tun bɛ lahalaya min na n'a kun ka gɛlɛn cogo min na ɲinan i bɛna yɛlɛma dɔ bɛna don a la tuguni yɛlɛma bɛna don a la n'an bɔra yen an bɛna toro mɔgɔw la toro mɔgɔw ɲinan san olu bɛ cɛmancɛ la olu san duman tɛ san goman tɛ olu ye ɲinan san tɛmɛ cogo min na a bi i b'a fɔ u ka cɛsiri tuguni n'o tɛ ɲinan san tɛ fo n'u yɛrɛ de bɛna kɛ sababu ye tuguni k'u ka san ka giriya u bolo n'o tɛ o si san gomanba tɛ nka an t'a fɔ fana ko san duman don kamasɔrɔ a b'u ka cɛsiri de kofɔ a b'u ka wulikajɔ de kofɔ ɲinan san kɔnɔna na f'u yɛrɛ ka wuli ka jɔ olu ka koɲɛ caman b'u yɛrɛ tigɛ fila kɔnɔ ɲinan san kɔnɔna na kɛnɛya sira olu sinsinnen don nka san laban u k'u kɔlɔsi san laban de ka go la kosɛbɛ kosɛbɛ san laban ka go toro mɔgɔw la san daminɛ ka na se camancɛ wagati ma u bɛ se ka bolokajɔ ninnu caman kɛ olu kɔnɔna na n'i nana jateminɛ an bɛna se Gémeaux mɔgɔw olu ka dolo o yɛrɛ de bɛ ka ɲinan mara ni o ye Mercure ye o yɛrɛ de bɛ ka ɲinan mara an y'a fɔ Mercure ale ni Jupiter ye bɛnbaliya bɛ olu cɛ Jupiter dolo o de bɛ Sagittaire mara n'i nana ye Gémeaux ɲinan san a ka di Gémeaux mɔgɔw la kamasɔrɔ fiɲɛ
a bɛnna fiɲɛ ma ni fiɲɛ ni tasuma olu ye tagama ɲɔgɔnmaw ye bele o ye tasuma ye fiɲɛ ni tasuma ye tagama ɲɔgɔnmaw ye olu de ye sin cɛmanw fana ye nka i n'a fɔ n ye min yɛrɛ fɔ toro mɔgɔw la nka toro musolakaw a ɲinan san bɛ se ka ɲinan san ka a ka fisa u bolo quoi a mun kɛla musolakaw a ka fisa u bolo fo u ka u hakili to o yɔrɔnin na nka Gémeaux min n'ale yɛrɛ bɛ ɲinan mara ɲinan san ka di Gémeaux mɔgɔw la buruju so 3nan mɔgɔw ɲinan ye san duman ye ka ɲɛsin olu ma wulikajɔ sanw don mɔgɔ bɛ ni mɔgɔ kofɔlen nana kuma sanw don mɔgɔ minnu kɛla journaliste ye ninnu na n'i ka asanda ma bɛn Sagittaire ma fiyewu ɲinan san ka di la donc o b'a yira k'a fɔ wulikajɔ sanw don kalan kuraw u bɛ se ka kalan kuraw kɛ ɲinan san kɔnɔna na ka fara u ka jɔnjɔnw kan extérieur la tagaw olu fana ka di u la kibaruya siraw olu fana jɛlen don mais n'i y'a jateminɛ extérieur taga ka di sin bɛɛ la nka sin bɛɛ fana n'i ka jamana don sin bɛɛ kamasɔrɔ dolo dɔw bɛ kɔrɔn mara dɔw bɛ tilebi mara dɔw bɛ na worodugu fɛ n'i ma ɲɛ i ka dolo fanga ka bon yɔrɔ mun na i ka taa o jamana la voilà olu de ka ɲi nin na a ka di Gémeaux mɔgɔw la n'an bɔla yen an bɛna samiya kalo fɔlɔ la n'o ye cancer mɔgɔw ɲinan san dumanba tɛ dɛ n t'a fɔ a ka go fana o cɛmancɛ la san dumanba tɛ cancer mɔgɔw bolo donc o b'a yira k'a fɔ cancer mɔgɔw wulikajɔw f'u ka jija tuguni ni ko mun tiɲɛna u bolo ɲinan san kɔnɔna na a kana bali u la a kana bali u la i n'a fɔ nka kɛnɛya siraw olu fana jɛlen tɛ ten nka farigan ninnu tɛ kɛ sababu ye k'u dɛsɛ u ka koɲɛw la u ye fɛn fɛn na u ka hakili to u yɛrɛ la farikolo ɲɛnajɛ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu u ka fara u ka ko kan n'an nana bɔ yen an bɛna don Lion na ɲinan san ka di Lion mɔgɔw la ɲinan san ka di u la yɛrɛyira san don Lion caman bɛ yen u tɔgɔ bɛ se ka bɔ ɲinan san kɔnɔna na Lion minnu bɛ yen n'u bɛ catiribɔw kɛ Lion minnu bɛ yen n'u bɛ dɔnkilidaw kɛ u bɛ se ka lakodɔn ɲinan kamasɔrɔ dolo n'i ye lakodɔnni n'i ko jarabi dolo c'est à dire que fɛn dɔ kanu k'i minɛ mɔgɔ bɛ se ka mɔgɔ kanu i n'a fɔ hali kumakan fɛ dɔnkilidala caman bɛ yen nɔ u ka dɔnkilida kan fɛ dɔrɔn u bɛ se ka mɔgɔ attirer nka sigilolo juma nɔrɔ o yɛrɛ de bɛ dɔnkilidalaw favoriser i y'a ye nka catiribɔ ko ka mɔgɔw layɛlɛ tile Lion nɔrɔ Lion ka dolo nɔrɔ o bɛ se ka catiribɔlaw favoriser fo ka taa se minnu bɛ mɔgɔw la nisɔndiya o bɛ se k'olu la fɛngɛ nka a k'a sɔrɔ Lion nɔrɔ bɛ i mara quoi donc o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛna don samiya kalo fɔlɔ la n'o ye Vierge ye samiya kalo sabanan n'o ye Vierge ye Vierge san bɛ kɛ cogo di Vierge mɔgɔw bolo san gɛlɛman tɛ ka ɲɛsin u ma nka san dumanba fana tɛ a b'i b'a fɔ cɛmancɛ la tuguni fo u ka wulikajɔw banba kosɛbɛ kamasɔrɔ hali minnu bɛ kuma fana kɛ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na u fana bɛ se ka wasaw sɔrɔ mɔgɔw bɛ se k'u kanu kumakanw fɛ nka u kana sigi ko bɛɛ ka nɔgɔ ɲinan kamasɔrɔ gɛlɛya dɔ bɛ yen quoi a bɛɛ tɛ nɔgɔya olu bolo yɔrɔnin kelen cɛsiri fo kamasɔrɔ ninnu ye mɔgɔ kalalen c'est à dire que u hakili ka bon kosɛbɛ mɔgɔ minnu don hakili ka bon kosɛbɛ kalo ka ɲɛ kan a b'i b'a fɔ an ko jakuma ka kekun cogoya min na ni mɔgɔ ninnu fana ka kekun u ka kekun kosɛbɛ ninnu bɛ ko sɛgɛsɛgɛ ka ko sɛgɛsɛgɛ fo u ka ko nege bɔ mɔgɔ dɔw la mɔgɔ dɔw b'a fɔ k'u ka ko ka misɛn u yɛrɛ ka kekuya o bɛ se ka u dɛmɛ ka san tɛmɛ nɔgɔya la an'u ka fɛlɛw o bɛ se k'u dɛmɛ ka san tɛmɛ u bolo nɔgɔya la nka n'u saliyala dɔrɔn ɲinan san bɛ kɛ san gɛlɛman ye u bolo n'an bɔla o la an bɛna don balansi la
ɲinan balansi a ka di balansi mɔgɔw la ɲinan san ka di u la kɛrɛnkɛrɛnnenya musolakaw ɲinan san ka di u la kamasɔrɔ olu caman bɛ yen mɔgɔ cɛ caman tɛna b'u kɔrɔ ma ɲinan san kɔnɔ ninnu bɛ se ka kanu mɔgɔ caman fɛ a kɛla cɛ a kɛla musoman ye u ka kanu barika ka bon mɔgɔw yɔrɔ la awɔ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don dɔgɔkun san daminɛ fo a laban kibaruya siraw olu fana jɛlen don ka ɲɛsin balansi mɔgɔw ma n'an bɔla yen an bɛna don scorpion kɔnɔna na scorpion mɔgɔw ɲinan san ka di scorpion ɲinan ye san giriman ye scorpion mɔgɔw bolo awɔ ɲinan ye san giriman ye scorpion mɔgɔw bolo olu tɛ camancɛ la dɛ a man di olu la fana dɛ olu ka a man di san giriman don ka ɲɛsin u ma u ka layidukanw ani olu tɛna bɔ a sira ma sumaya walew olu fanga ka bon u ka waleya la awɔ f'u ka hakili to u yɛrɛ la fariganw yɛrɛ fana olu kundalen don u kan ɲinan san kɔnɔna na i n'a fɔ farigan kuraw bɛ se ka déclarer mɔgɔw la ni an bɔla yen an bɛna don sagittaire la sagittaire sirasodenw kawula kalo sabanan an bɛna don olu la a b'a yira k'a fɔ dolo min yɛrɛ de bɛ mara la ɲinan san kɔnɔna na o ni sagittaire mɔgɔw ka dolo bɛnbaliya bɛ olu de ni ɲɔgɔn cɛ o b'a yira k'a fɔ sagittaire mɔgɔw k'u hakili to u yɛrɛ la kosɛbɛ n'i dun y'a jateminɛ fana sagittaire mɔgɔw ka wulikajɔw ka bon chauffeur ka ca sagittaire mɔgɔw la import export mɔgɔw olu ka ca u la transporteur ka ca u la siraba kanaw la k'u ko hakili to u yɛrɛ la ɲinan san kɔnɔna na kosɛbɛ baarakura minnu layidu tala u ye ko gɛlɛya bɛ don olu la ɲinan san kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu fana jɛlen tɛ n'an bɔla yen an bɛna don buruju tannan na capricorne masasodenw masa solomana ka mɔgɔw ɲinan san a bɛ cogo di ka ɲɛsin olu ma a ka fisa capricorne ɲinan san ka fisa olu ma kamasɔrɔ wulikajɔw u ka koɲɛw bɛɛ b'u yɛrɛ bolo n'u ye cɛsiri a bɛ nɔgɔya u bolo nka ni capricorne saliyala san bɛ se ka kɛ san giriman ye ka ɲɛsin u ma olu yɛrɛ ka wulikajɔ caman fanba bɛ u yɛrɛ bolo nka n'u sumayala dɔrɔn san bɛ kɛ birisa ɲagami u bolo n'u saliyala san bɛ kɛ birisa ɲagami u bolo olu bɛ cɛmancɛ la o cɛmancɛ la verseau fonɛnɛ kalo sabanan verseau mɔgɔw ɲinan san ka di verseau la kamasɔrɔ verseau ka miiri ka ca sanko in yɛrɛ la a caman bɛ ka sigi kamasɔrɔ san tɛmɛnenw a gɛlɛyala u bolo nka ɲinan san kɔnɔna na ko u bɛ se ka tare caman fɔ k'a sɔrɔ mɔgɔ kura minnu bɛ se ka kunkɔrɔta lase u ma olu kun dalen don u ka ɲinan projet kuraw u bɛ se ka monter ɲinan kibaruya siraw jɛlen don ka ɲɛsin u ma kɛnɛya sira fana o ɲɛsinen don o ka ɲi ka ɲɛsin u ma ni an bɔla yen an bɛna don poisson mɔgɔw ɲinan san kɔnɔna na aw ka hakilina ko kun ka ca cogoya min na ani ko kun tɛ ka se ka ɲɛnabɔ cogoya min na a b'o degré la nka yɛlɛma minnu bɛna na ɲɛsin ninnu ma ni ninnu yɛrɛ de ma farati u bɛn'u ka ko tiɲɛ u yɛrɛ bolo n'u yɛrɛ ma kɔlɔsi u bɛn'u ka ko caman bɛ yen nɔ kamasɔrɔ o de la i b'a ye poisson mɔgɔw kuma caman mɔgɔw t'u faamu poisson mɔgɔ mana commencer ka kɔrɔ a ka hakilina ni mɔgɔ si ka hakilina tɛ kɛ kelen poisson mɔgɔw ka hakili i n'a fɔ cogo di wa hakilina ni mɔgɔ ta tɛ kɛ kelen cogo di i bɛ taa sɔrɔ e bɛ raison dɔ ɲini e bɛ ko dɔ ɲini na i ka sɛbɛnna ko dɔ n'i taara a poisson mɔgɔw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya mɔgɔkɔrɔbaw n'i taara u fɛ yen i n'a fɔ u ko i bilasira i b'a ye u bɛna hakilina min di e yɛrɛ ma dɛ hakilina in yɛrɛ e b'a fɔ ko ni e ye u ka hakilina ta ko i tɔ bɛ cogo sabu finalement mɔgɔw bɛ olu ye de mɔgɔw to kamasɔrɔ u bɛ mɔgɔw kanu u kɔnɔ jɛlen don mɔgɔ caman ye nka
poisson na kaw bɛ se ka taa ka kuma fɔ yɔrɔ dɔ la a sɛbɛnna kuma fɔ yɔrɔ dɔ la n'a wulila ka taa a y'a fɔ mɔgɔ min yɛrɛ a tigi bɛ ɲina bon o gɛlɛya de bɛ olu yɛrɛ kan kuma caman fo u b'a fɔ ko mɔgɔw b'u juguya la poisson mɔgɔw tulo bɛ n na fo u b'a fɔ ko mɔgɔw b'u juguya la bon o y'u yɛrɛ ka ko kɛcogoya ko ma basigi quoi a ma sɔrɔ olu bɛnna nin wagati ma ji kɔgɔji de ma kɔgɔji kɛnɛ i b'a dɔn ji ye saba ye astrologie kɔnɔna na olu ka ji nana bɛn kɔgɔji yɛrɛ ma a ma basigi. I se k'i da don ji saba ninnu na ou bien comme an bɛ n b'o fɔ an bɛ tɛmɛ n'o tɛ an bɛ san kibaruya la ji fɔlɔfɔlɔ o ye kansɛri mɔgɔw ka ji o ye fɛngɛ dɔ ye o ye baji ye scorpion mɔgɔw fana olu nana bɛn ji ma o b'a fɔ ji min bɛ bɔ mɔgɔ fari la o ye scorpion mɔgɔw ka ji ye mɔgɔnifin fari la nka kɔgɔji o ye poisson mɔgɔw ka ji ye voilà bon i bɛna ye hali ji bɛɛ tɛ kelen ye donc i m'a ye poisson mɔgɔw scorpion mɔgɔw ta ka gɛlɛn o ka gɛlɛn nka poisson mɔgɔw ta a ka gɛlɛn mais o fana gɛlɛya ma se scorpion mɔgɔw ta ye niveau la kamasɔrɔ olu ka ko caman de ɲɛtɔ poisson mɔgɔw ka ko caman ɲɛtɔ u yɛrɛ b'a tiɲɛ ɲina i y'a ye hali poisson yɛrɛ bolongɛnden duuru bɛ se ka k'a yɛrɛ ma sababu ye ka fɛn bana walima a ka dunfɛnw walima a ka fura tataw a yɛrɛ bolo bɛ se ka kɛ a yɛrɛ kala ye ɲina san kɔnɔna na a yɛrɛ ka hakilinaw kɛcogoya ka ɲɛsin a yɛrɛ ma donc poisson mɔgɔw bɛ ko hakili to u yɛrɛ la u k'u jija farikolo ɲɛnajɛ la ka se ka repos caman kɛ ɲina san kɔnɔna na hakiliw bɛ se ka lafiya cogoya min na o de bɛ se ka u dɛmɛ kamasɔrɔ n'u ye hakilina ɲuman fana ta u t'a pratiquer de a caman na poisson hakilina de bɛ na u la hakilina ɲumanw yɛrɛ a caman nka olu yɛrɛ bɛ tila k'o hakilina bɛɛ bila kɛrɛfɛ ko hakilina ɲumanw tɛ i y'a ye u dalen t'u yɛrɛ la wala u bɛ siga kojugu bon i b'a ye hakilina minnu kan k'olu dɛmɛ kuma caman olu bɛ taa hakilina minnu ta ko b'o kɛ k'u yɛrɛ dɛmɛ i bɛ taa sɔrɔ olu o de tɛna ɲɛ u bolo quoi voilà donc poissonnakaw san gɛlɛmanba tɛ nka aw ka mɔgɔw lamɛn aw kana aw bɛɛ di mɔgɔw ma fana kamasɔrɔ ni i wulila mɔgɔw nɔfɛ i n'a fɔ hali service la n'a ma se k'a ta sɛbɛba la o ye e yɛrɛ kɛcogo ye wagati wɛrɛw kɔnɔ i ni mɔgɔ ɲɛnamaw bɛ se ka bɛn minnu bɛ se k'a dɛmɛ voilà donc buruju 12 nin ye o nɔgɔyalen san kibaruya nin ye o nɔgɔyalen an bɛ a fɔ i n'a fɔ kalo ka ɲɛ kan an kɛlen ka sanw ta dɔɔni dɔɔni ani ka tila ka na tile ka ɲɛ kan ka kalo kelen kɔnɔ minnu bɛnna se minnu ma k'olu fɔ nin ye a kuncɛlen nka kunnafoni min bɛ yen k'o fɔ fo e k'a dɔn nin ye n bɛ segin a kan nin ye jamakulu ta de ye nin ye jamakulu ta de ye walasa i kelen k'i ta dɔn o kɛcogoyaw fana bɛ yen olu ni tɛ kelen ye o la a bɛ se ka na bɛn dolo dɔ bɛ doloba 7 de bɛ yen nɔ ka sɔrɔ ka na dolo 3 kɛ k'o dafa i y'a ye o doloba 7 n'o ye don dolo ye olu dolo bɛnɲɔgɔnmaw bɛ dɔw ni ɲɔgɔn cɛ bɛnɲɔgɔnma tɛ dɔw ni ɲɔgɔn cɛ mais ni dolo 10 in bɛɛ bɛ se ka na mɔgɔninfin ka wagati la dolo dɔ bɛ se ka na e ta la dɔ bɛ se ka na ne ta la dɔ bɛ se ka na nin ta la mais aw bɛɛ ye wagati kelen denw ye o la i b'a sɔrɔ yɛlɛma dɔɔni bɛ don a ka kow la ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma n'a fɔla k'a man di minnu na en tant que u yɛrɛ ma u kelen ta sɛgɛsɛgɛ u kana a kɛ kojugu ye nka u ka précaution fana ta i y'a ye donc nin ye san kunnafoni ye ni ɲininkali b'e bolo san'an ka don sarakaw la bon ɲininkali min bɛ ne bolo bi o ye est ce que ni mɔgɔ kelen ko k'a b'a ta sɛgɛsɛgɛ a bɛ se ka o ta ɲɛfɔ a tigi ye wa i ka ɲininkali diyara n ye o bɛ se ka kɛ o bɛ kɛ kamasɔrɔ o la sisan k'a daminɛ janvier ka taa bila fo décembre la 2022 an bɛ i ka mois favorable mois très favorable plutôt
mois minnu bɛ yen n'a ka di i la kosɛbɛ 2022 kɔnɔ n'i y'i ka date di date ni mois ni année de naissance n'i y'o di mois très favorable o bɛ fɔ i ye maintenant mois favorable kalo minnu n'o ka di i la a tɛ fɔ kosɛbɛ kosɛbɛ tɛ fɔ ye mois minnu bɛ yen nɔ n'a ka di i la a ka fisa o mois o fana bɛ tɔmɔ k'o kalo f'i ye ni an bɔra yen san kibaruya lajɛli fana na tuguni an bɛ tila ka na k'a daminɛ janvier ka taa bila fo k'a daminɛ le 1er janvier fo janvier laban tile 7 bɛ se ka sɔrɔ a kɔnɔ walima tile 8 bɛ se ka sɔrɔ a kɔnɔ mun b'i favoriser kojugu o don ninnu olu b'i woloma k'o fɔ i ye n'an bɔra janvier la an bɛ tila ka na février fana na k'o kelen kɛ o fana na i ka jour favorable yɛrɛ très favorable olu tile damadɔ min b'a kɔnɔ olu bɛ tɔmɔ k'olu fɔ i ye ka na mars fana na k'a kɛ ten fo décembre i kelen ka kunnafoni na ka tila ka i kelen ka san sacrifice saraka k'o fɔ i y'a ye damisi mais pour que k'i lasɔrɔ sisan pour que i ka o kelen kɛ i bɛ se ka numéro fɔ numéro ko ka nɔgɔ o ye 73 35 28 89 73 35 28 89 ni yɛrɛ bɛɛ bɛ se ka ɲɛnabɔ k'a sɔrɔ hali i ma déplacer maintenant o y'i ka ɲininkali jaabi donc sisan ɲininkali wɛrɛ b'i bolo a san'an ka don san sarakaw la ɲininkali wɛrɛ tɛ yen d'accord ɲinan san kɔnɔna na n'i y'a jateminɛ an nana n ko a nana bɛn fiɲɛ ka wagati ma donc saraka min bɛ a la cɛ fara muso kan o ye banfula ye banfula cɛw kan ka ɲini ka se ka o saraka musow ta ye ni a fɔra cɛw ka banfula saraka musow ta bɛ kɛ jumɛn musɔrɔ très bien musow olu kan ka musɔrɔ ɲini k'o hami da musɔrɔ kan hali n'u bɛ taa musɔrɔ kura de san k'o hami da kan ka saraka couleur ko t'a la k'a saraka sɛ min ye si 3 ye bilenman ni finman ni jɛman sɛ min ye si 3 ye i b'o sɛ de ɲini k'o di dɛsɛbagatɔ dɔ ma dunukɔrɔ t'a la sɛmuso t'a la ayi sɛ dɔrɔn a ka kɛ sɛ ye dɔrɔn parce que n'a fɔra kuma in min nɔfɛ kama in dɛ wala kama man ɲi donc yan nɔ dunukɔrɔ ko t'a la fɛnkɛ ko t'a la a ka kɛ o ye dɔrɔn sɛ ye si 3 sɛ nka faamaw kan ka tura min ni couleur 3 b'a la bilenman ni finman ni jɛman o tura o kan ka o de ɲini wa koɲɛw la a bɛ nin cogoya in na a yiri yan an bɛ jala de di mɔgɔw ma jala barikalen don jala ka ɲi donc ɲinan san jala de don a kɛla fara a kɛla bulu ye an b'a fɔ nin yɔrɔ in na n ko mɔgɔw ko hakili to an ka yiriw fana na dɛ n b'a dɔn fura i bɛ se ka taa san i bɛ se ka taa san donc nin ye o yɔrɔ in ye donc nin ye jala min sare k'a tobi musow b'a dɔn kuru 4 bulu 4 walima fara siri 4 k'a sa k'a ko ka hami da k'a ko ni san n'i y'a y'i ja yɛrɛ i bɛ se k'a san i ka famille bɛɛ i b'a don daga kɔnɔ i b'a kɛ kuru 7 ye siɲɛ kelen famille bɛɛ k'a ko a la tile dɔgɔkun kelen kɔnɔna na o ka ɲi n'a banna fara bɛ se ka fili a tɛ yɔrɔ woloma voilà mais a tɛ fili ɲama na n'a fɔra a tɛ yɔrɔ woloma i mana fili yɔrɔ o yɔrɔ essentiel ye e ka se k'a ko dɔrɔn mais a bagan n y'o de fɔ ten o bɛnna kamamafɛn de ma kamamafɛnw a bɛ fiɲɛ de ko fɔ voilà donc ani an ye fugulan ni musɔrɔ fɔ voilà ɲininkali wɛrɛ tɛ yen ɲininkali wɛrɛ tɛ yen ayiwa an lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba
ni ne kun bi tali kɛ aw ka wagati laban kunnafoniw kan n'o ye san kibaruya ye a nɔgɔyala anw fɛ yan bi san kibaruya in a bɛ dɔ de k'a la k'a dan yɔrɔ dɔ la n'o tɛ kalo kelen bɛɛ bɛ se ka k'a la dɔ de bɛ k'a la ka se ka dɔ to yen nɔ nka an ye belebele minnu fara ɲɔgɔn kan ka se ka fɔ bɛɛ lajɛlen ka se ka bɛɛ lajɛlen bilasira foroba jamakulu kun kan o de kun ye nin ye an b'a fɔ n'an donna mɔgɔ min gasi la o k'a kɛ to an b'a fɔ la aw k'an bɛn ala ka 2022 ja an bɛɛ lajɛlen na k'a kɛ nafolo san ye k'a kɛ kɛnɛya san ye k'a kɛ wasa san ye k'a kɛ muso tɛ minnu bolo muso furu san ye cɛ tɛ minnu fana bolo cɛ furu san ye hɛrɛ caman ala ka o kɛ ala ka a k'aw sɔgɔlen to mali kunnafoni na kuma bɛɛ kunnafoni ɲɛnama de bi an fɛ yan nɔ an b'a fɔ la aw k'an bɛn wagati wɛrɛ ala ka san ja ne ni aw bɛɛ lajɛlen na